wala sa aslame anya blaro min amba tawrola o kaka anga kisa jumatu nam ani nabla isa aha alhamdulillah nam o kachete nimro kati nam no ye jofe nane nai aha ni ala sona ni o damene tolay che ni ala ka je sigata Allah anyele do min di ambado ma nam na ala sona anna me do dafa o ledula o kaka ngolo koroni no jumatu e nam nabla isa no mariama de aha olu nyoganye minga kodiga konnana nam ni nabla isa e ala kam flaseli ka ni ala fe aha ala ka dadi ngolo ma nam ko ka kuma nyobe aha wa ala e jede ngolo ma nam ko ngolo be kuma isa fe aha o ye kuma fale minga ta nam ni ala sona ni o kashete numero 99 che kana presema aywa mitana e doni sigata Allah mbanye fi o kaka ibi ta fado islamela wallahi ani kumulo koroni ka kula nam ibi le so chaman zurala che na ala sona nam ambi dugo kebe o kaka ka dugo ni o befe o bibe ka ful islamia ful kan zabe o kaka ka barkada o bibe ka wale mondo nam na boyta nam limana ala jabo de ke wallahi wani ala e minge nam ala tese ka wele pulisila wani janramirla abada ñaname mi bande wallahi ñaname e sabay nam ka wolo ka bla jena wo ñaname e kle che kaburu ñaname e flana no e barza buwe che ñaname Allah ba no e ñaname e sabana e nam wala hartay sigata Allah me ababi la ba la de la wallahi ababi la ba fa de la nam ngolo koroni mi aga ñaname e ke ndugo ko le ngaya aha kasa nam katuli nam foga ngolo ke e komi kolo koro filile aha isa no bi pumala nyove nam ni alaka je che ani alaka se nam ani alaka fagai wallahi na lakarila nam ebi famu do soro aha na nyefora nam nebi famu do soro ami hakil do soro che akunte kumulo koroni koy ai alakala kunte isa koy aywa akuye mbalma ke mbala musu hakili tigi ne ni edo nam ni ya labe bi tayyer la ka tejena billahi aywa tare wala nam obare ndo ambe aha mi jogo ni islam o fe o kaka ami to nanga bare o bibe ala subhanahu kaguti ya Allah non On cherche la protection auprès de Dieu contre les Satan. ami tagani ni ala fama fe malikul muluku kaba shaytan toroma la yin rajim wallahi shaytan minga farala kenu bani ala fe kaba kan nema bela nam rabbi aka nema kanye ami nam Après, on commence avec le nom de Dieu. namura amanga kala dem na la tro barka mai o kaka ala minye malikul muluku nam ala minye bunya masa nam kalanganya masa nam sebeya masa nam ani ya famsa aha ya rabbi ala ka ya fatamu ami nam Que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. o go fa namura min solli fatmatu faka o kaka amin solli urtiyatu faka nam amin solli zainabu faka o kaka amin solli kulsum faka nam amin solli khadija al-kubra cheka o kaka amin solli muhammadu ka nam kira folo ni kira laba nam kira walante ne kira min da amin solaka o kaka katibani biyayi amin solaka nabi rahmati nam nabi ma hinaba aha amin solaka o kaka ala go kira mi ma nam
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما ما هو إلا رحمة للمكة وللمدينة أو للنساء أو للناس أو للجيم على كل للعالمين كلا من تلك الهرة دابت بكا وكلا كله والله على ما هو مغنو أما هو مدينة أما هو شو أما هو مسو أما هو آدم الدين أقول للعالمين جنبه أمي صلاة وكاكا أنا صدق السلمو أنا كسابا يوم سابا من تقول كلا للشيء تدني بكرة كسابا دما كلا سابا كمان بيمن بيجانب أقوله سيكات الله مسلمة كذابين نبوك كذاب فيها ngabi jarame nani wallahi musematu kallabi yakira ka saba bay akumi qur'ana kala kira klela adu wazu ke kira klela dana ba ka saba yoro kira fatule ko ama jamane ale de ko ale nabi nyuma yitisa musematu kaza ko wayu bi jigale ka sita musematu kallabi komi dana kuma ka kira klela ko kuma mugo chama ndara la onofe wala saga jama soro musimatu kazabi dine noya ejatu mi fon fe na ya noya be doala sigat Allah ngana fon fe ngele ya mo ti do na de aywa na domo te adomo ya domo de fu musimatu kazabi dine noya ka jene daga islamela ka shwani daga ka namala daga ka fenja man daga o musimatu kazabi dodo ya nyininga da buti ko ku ne ko ya an ga nabi ma subhanallah awaya musimatu kazabi ko ala e mu bo sungalo kola muamulu tale kofe no kara bi jogo alhamdulillah muhammadu sallallahu kofe ala e wayu jiginga jibilla ya foya ko sunta wajibi islamu kabule ko sunai aywa o takbiru fo bidugo kala kanide baba fami abe jogo o daga toy kitabu doko ko wa shi de nana bua ko fe ka to ni daga to kan wala ka to ni kalo kan wala ka to ni ngulo mi kan wala wa shi nana muruka ga satya ko ko gare mina ko wa shi tutu ko shi ko dona to doyi lokunu mai sigat Allah ko lala dona to doyi sabo washi kile ne kira binake amza faga ko kira ko washi unti fe ntebe kiye wanti kiye me kira sale ko ne ndija ka kira dugu fi islam ya chema do fa ko lala lahara do dona to doyi sigat Allah me chendra wallahi laka me sawo ami onna fura kira ga sawo kira ga sawo bon asaba munu makira janfa uma ala janfa uma islame janfa uma kira subugo janfa nemli kisi bijidi olude sigat Allah to asabi usalli je ambe soli kaka sere kele sori kele ko kira kasa amu ya bla ro mina nabla isa ni ngulun daga ni mo kemge mala surunya no ngulun daga ni isa ga mo nana se yorola ngulun daga ni de ko isa ma ko ale kunye masake bai ko ale kume shami jamana na masake ngara munume ka ale kumulu ladre o ko fesa awo chogori
Je jure. Lors de mes promenades ce soir. Ni ne bora doni wulada ne fangu min tama. Nga sigidala. Nga bolongon na. 4000 personnes en cheval m'accompagnent. Obi sotigi ma banane wuli katama no fe. Donc 1000 chevaliers par devant. Sotigi ma bakele nanga sobe ni nyafe. 1000 chevaliers par derrière. Bakele ni sobe ngofe. 1000 chevaliers à ma droite. Bakele ni sobe ngiringarala. 1000 chevaliers à ma gauche. Bakele ni sobe nmangarala nyara bi nyanga o nyonje. Ko ni ndebe na karo la klebi ulo bla parfa kasa ti bayi. Musakengala. Allahu akbar. Ni okulo fili ko wala. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Nam. Et puis j'ai vécu 1000 ans dans la vie. Wallahi ala fani sirira neka. Nam. Ni samba kle zoro. Nganyana mala. Kabako. Yawa bela ka shi jandamu. Ami. Saba. Aywa. O dogale. O doge. Nam. J'ai épousé 1000 filles. Wallahi nyimbo tigi fale ma bakle ni fu. Nam. Neti muso furu. Afi de la ka furu. Nam. Ndi muso furu. Woro de la ka bomi no fe. Ndi muso furu. Afi de la ka jena ka ni Kabako. Ka firu ye jena taka. Nam. Mais on se la bion. Jene de kara andalai. Sen la wano. Jene kara no talai. Ko ga bo jene la kana ko gora jegani ya pede ya. Jeni che. Wani musuni musu. Akwa ye mugoti fale ma bakle ko. Nam. Saro fuka da. O fuka. Ka fe jawani mai. Mai. Nam. Je jure. Ngale na. Nam. J'ai laissé derrière moi 1000 enfants. Wallahi nabi sado min dara ka de bakle ndongo ya. Kora muso kele o muso kele. Ay degre ne so. Muso ma debla ko ne fa. Kala be de sa ko mi ke. Kabako. Ma khalisa. Ko etaji bakle ndo. Nam. Dem bakle. Etaji bakle. Nam. Muso bakle. Wa sam bakle ngara. Nam. Ala falitiri ala kadra. Wallahi. Ya Rabbi ala ka falitiri ala. Amin. Nam. Chaque jour, Dongo dosa. Nam. je dépensais 1000 boules d'or. Mi sanu muso kale bakele ndu ndala. Dongo domo de pasi ke ngade ma akolo. Sanu muso kale bakele. Nam. Je dongo. Famo tamana da. Wallahi. Watu tamana. Ete fuye million ngi madure ke maki yanga ke jama. Sanu muso kale bakele duma domo do. Nam. O ko karla kaburla. Wallahi. Malma ke ifra nyonga. Aywa, faide. Nam. J'étais très aimé par les gens. Jago Aywa. Agonde kun kan ne de jembe fe ko jamana be kuma fe. Ti jago ya ngoro. Sigatalla. Masake ba wati ba faritri mangala. No ma jabo wo jom jabo. Wallahi. O kadi mo Sigatalla. Wana haya do fi kira ka kuma na. Nam. Ki ta fa. Aywa. Sabada na kira yo la. Abo Mohammed. Nam. Mo go bala ka fem foye. Que ça soit à la ouri de la famille, à la pomme de l'eau. Ni à que Dieu bébingam. Ou à la bébingam. Nam. Oh. Ça va. Qui a bien beau de faire? Nam. Qui a beau me faire fier? Wallah, ni au que Dieu bébingam, voilà de qui fait. Qui a dit que tu vas me la savoir, ok, moi. Malma qui m'a dit mon tour. Aywa, t'es d'ailleurs. Qui a beau de Nam. Ako sira ala nyega ala take ako wallahi ala be kanu je mo go bole ta ko ni mi zero ko duma ko wallahi mo be kanu sanare sigata wallahi sulu sharif ke mo ya digida mo ga mo ti fe ai ka be ni ga mutu ka bara ko ni ndale ko wallahi ka be na ko nga nyonye ko aso ba ka ta wele ka woro ko do de sigata allah Umaru. Nam. Aya jigi da alaka ha. Aywa. Wallahi ala de be jigu ko. Wa ala joti jigi tene. Ai. Me kafiri bi jigi tene. Na firi bi jigi tene. Na me ba bi jigi tene. Muna firi bi jigi kai. Wallahi sigata Allah. Ako ale kungan ne do ka jama na dibe. Bana ga famo kile ya. Ai. Uga muna ne siga ya mutacin ka boy. Ya ndo ya zage. Wallahi sigata Allah. Nam. Lors de mes jugements, wallahi ne ka critique la ni me critique. Nam.
sabu shami jamana ko olu ka masakɛw n'u olu ka faamaw ye olu y'u ka alimamiw fana ye olu y'u ka kiritigɛlaw ye ni silamɛya bɛ yen ni silamɛya tɛ yen u ka fɛn bɛɛ ɲɛma ye u ka jamana ɲɛma ye olu fɛ yen masakɛya de bɛ yen ni bɛ kiri tigɛ sa ko tuma min n'ale tun bɛ kiriw tigɛ j'étais très juste. ne kun tilelen don n ka kiri kɔnɔ wallahi n kun bɛ kiri tigɛ ni cɛ ye monsieur le juge a ye kiri kɛ ni cɛ ye dɛrɛ nka ni sɔ tigɛra i taga yɔrɔ janama ye k'ale dina fiha abada wallahi je n'ai trahi personne. wallahi ne kun tɛ maa jaba k'a fɔ i ta ye tiɲɛ k'i jaba n tɛ fantan jaba waritigi nɔfɛ n tɛ waritigi jaba fantan nɔfɛ n bɛ kiri tigɛ ni tiɲɛ ye ne kun tilalen don a bɛ na nin fɔ jɔn de ye ala ka kira Isa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wallahi j'ai eu énormément d'argent dans ma vie. wallahi fɛn min tɔgɔ ye wari yɛrɛ ne yɛrɛ de y'a sɔrɔ e ka nin ye kabako ye sa kunkolontigɛla de bɛ ka n ka kuma Isa ye fɛn min tɔgɔ ko nafolo dugukolo kan fɛn min tɔgɔ ko wari ne yɛrɛ de y'a sɔrɔ n tɛgɛ fila la mais e bi e fɛgɛnda de bɛ kunkolo de bɛ Isa bolo bi la ilaha illallah muhammadu rasulullah wasali ni kabako ye dɛ wallahi mais je l'ai tout distribué. wallahi n ye wari min sɔrɔ n y'a bɛɛ tila ni mɔgɔw cɛ i janto o la dɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'a minɛ ka bila i kun fantan don wallahi wari min bɛ banque i bolo o ye wari marama de ye o wari min bɛ poche kɔnɔ o ye wari marama de ye mɔgɔ min ye wari sɔrɔ k'a bila ka taa o de ye wari tigi ye o de ye fanisiri ye o de koka ni ala ye ni selila maa 100,000 ye bakilu ka bɔ ala ye dɛ fanisiri ka di ala ye a ko walayi n ye wari min sɔrɔ n y'a bɛɛ tila ni mɔgɔw cɛ faantanw ni misikinw ni jamanadenw a tiɲɛ kan j'ai nommé les généreux personnes comme roi. wallahi ne ye masakɛ laadiriw de yɛlɛ fanga la ka masakɛ tilelenw yɛlɛ fanga la ka masakɛ cɛtigiw yɛlɛ fanga la min y'a mɛn sigida min na ko kamalen dɔ bɛ yen k'o ye laadiri ye min nan'o an ka fanga na min y'a mɛn ko min ye danayamaba ye min nan'o fanga na ne ye maaɲumanw yɛlɛ fanga na et j'ai dégagé les menteurs du pouvoir. wallahi galontigɛla ninnu cɛnikɛla ninnu namaratɔ fanga galontigɛlaw namaratɔ a cɛnikɛlaw n y'olu bɛɛ gɛn ka bɔ fanga na ka don fanga na a bɛ ka nin fɔ jɔn de ye mariama den wallahi e min tun bɛ mɔgɔw yɛlɛ fanga na ka mɔgɔw ji ka bɔ fanga na ni e kunkolo de ye bɔgɔ la bi ala de ye faama ye wallahi faama ye ala ye wallahi siga oh prophète d'Allah, ya ala ka kira n'o ye nabila Isa ye sa ce qui m'a trompé, fɛn min ye ne fili kan ta ci ya rabbi ala k'an da ɲa ala k'an da ɲa a ko fɛn min ye ne kunna goya kan halaki kan ta ci jogo kelen min kun bɛ na sa n'o kɛra ta tiɲɛ de ma n'o kɛra halaki ye ne ma n'o kɛra fili ye ne ma n'o kɛra balawu ye ne ma et que j'adorais les dieux. a ko ne kun bɛ alaw de bato o kɔrɔ ye n bɛ boli so ale ye ɲuman ye bɛɛ kɛ ka laadiriya bɛɛ kɛ ka tilennenya bɛɛ kɛ mais ale ka fili yɔrɔ kɛra min ye k'a kun bɛ boli so boli so ye jurumuba ye dɛ wallahi a maɲi kabayira jurumu don ni sara n'a ye taa yɔrɔ jadama ye siga t'ala boli so ne ko ka bɔ ala ye ni fɛn bɛɛ wallahi ala ko ni mɔgɔ min ni ala ja aw la min y'a fɔ o ka jurumu na ni b'o don ka alijinɛ na ko fo n'a kɛra boli so jurumu ye n'i sara n'a ye n ti yafa i ma abada siga t'ala an ka seli wɛrɛ bɛ cogo di dɛ ka seli ka kɔmɔ sɔrɔ ka seli ka boli sɔrɔ ka seli ka kɔndɔrɔ sɔrɔ ka saane sɔrɔ ka kungere sɔrɔ ka dugula minimini sɔrɔ ka dugula siri sɔrɔ k'a feere wo siri wallahi o don nabila Isa fɛn min ye fili sa o ye boli sɔrɔ ye bi i ka fili dɔ bi o a y'a dɔn sa dɛ ya rabbi ala ka ɲɛnama waju
Chaque jour, Dieu augmentait mon pouvoir. Isa wallahi do ala kuma ne ka fanga yanga kan ga dawla bunyi kan ga masaka yanga kan ga dani jidi kan ga soro jidi kan ga ko dawla kan ga ko dafa do fanga ko ka kabako ijado la aywa mumuni ni toronda Allah baye mu jiruwe aywa fa ala ka toro da mumuni ka do be manga ga alhamdulillah aywa fo do ka ga subhanallah mais ko dungu dale ka ko bi mu yakata abi nyaga kata abi soroke kata jama bi bwana fa dungu wala jama bi wala kuma dana baka amana bo bedu kilo mo masagay Ma recherche. Ngana bolo bi ceya dungu do eno te sanu mutugale bakale dungu do ma be ko dungu wala ay nama ba abi ba mais dungu do ko do fara na bolo ka ala yere de kungu Et j'ai multiplié mes récalcitrants. No, fana kera ne bi do fara nga jamani yak. Mi do fara nga ya dan nga chenka. Mi nga wala ko kew. Ni nga kuma bafo. Mi yera bla to ko bla. Mi ya nga ita di bakale ko. Mo di bakale mi ya ngon nyonje. Masaka yoro bo be mulu. Fi si me mulu masaka ko yoro. Dikala be boy jismo be boy. Wallahi do to ngaro be mulu. Sumo be mulu morbo be mulu. Ni do kunyo ko be tigi. kabako Ko be mare. wallahi aywa Mulu ko ni tabba. Lorsque Jésus, Père et salut sur lui, a entendu les dits de l'ancien crâne, Tumamina ni nabla Isa Maryam de alaka jeba ma alaka hine Isa la. ami Tumamina ye kumulo koroni ka korofo nunu la mesa. Isa ya bana. aywa Isa sefara. Isa jigi tigera. Ajigi misena. wallahi Wallahi Isa midla kata ama mirma dai alaka kula. Ni fata ke bay. Ni teti ba bay. E yule kumulo bi. Bogati ke minga. Pushere tizamina. Ala ti ka korofo sigida. Ni odi bogola bi. Abi masake do bo fagana. Do yele fagana. Minga da abode. E ni odi bi. Tawa kelenga jena ni odi bogola bi. Isa do ni ba. wallahi il dit, Isa ko. Dieu est le roi des rois. Wallahi ala de famo ka famo. wallahi Isa do ko famo ka famo ala. Iga sigara ne famo. Iga saya sigara bana laba ni yo tegata. Wanno yi tegata. Ba do ko famo ka famo ala. sigat allah Namle Isa ko kana fusi. wallahi Isa kunna me alala. Ala dana kele ziana. Men ni yebonya fara Isa ka ala dana ka. Ni karama fara Isa ka ala dana ka. Dugara. wallahi Dugara. sigat allah Ay amiri jaya. wallahi Gloire à Dieu, les sages. Isa ko sanya be alay. Joni mata. wallahi Mata fara mata laba. odo Propriya mata. wallahi Mata proba fana. La kabako bi. wallahi Wala kabako. Ni bi folo. sigat allah Subhanallah. Ni mo ne ve, mo mina ni melego. Ala ye melego wele. Ka saya melego ni mauti wele. Azraila. Ka saya melego jo melego nyakoro. Ka presente melego la kairula. Melego wanjebe nawa. Mine sai. Ni ala ya da abi armadun ba ka jino fa. Abi dabo ba. Abi melego fa wando do nyere ba fa. Na ma ira la ka dogga kai. Ala ko saya melego ba ko sutura la boy korobara la. O kora ka famuna gleki bu kana. Tuma me ni melego gleki bu kana melego do kan aflefle. Ala ko ti wala ka pew iki ble kurugutu ki flew ki donganya. Wala sani na ki bi min fa ka jeni fani. O karamina. Saya melego yi wala pew. Melego be danna ala bula abesir la ka bituguma. Sa bakale. Melego tu la mizra ka wilaye. subhanallah Sawa. Asawakele klekele. O bina ko ngaje sa bakale. Allahu akbar ala yu wuli minge
ala ko meleko ma ba karani meleko jara ka fo ala ko subhanallah Naam. ako sanne ga ala Ci. bonya bebe ala Wallahi. ko ala amin nyinga Naam. yala dame mi ga danina mi nga boni sayayewa Naam. ala ko meleko ko saya meleko ko Naam. ala kuma ko ni Allah ta'ala ka bunaye mais ala ka fo ala ka buni sayaye Naam. ko ta jamiyo Ay. ala ta dabenyo afara da ko dabeme ya o ko da dabende mi nga boni sayaye Sigat Allah. saya ka bude Wallahi. saya de jumu ma to ko ba Ci. saya de nabla isa ka ko ba Wallahi. saya de muhammadu ka ko ba Ci. saya de be ka ngambale ya shini kle ko abi an ka ko ba doni Aywa. rabbi ala kana ce ne Amin. ubella ba sai Sigat Allah. mami ni isa e ko fo nu me Naam. ay ala Sigat Allah. ala barkada Wallahi. ala wala ni mando Ci. ha ala kam masayira ala la Wallahi. ako allah akbar Ci. ako subhanallah Aha. ko sanya be ala Naam. wa ala ka Wallahi. non Ensuite, Jésus Père est allé sur lui dit. o ko fe nabla isa maryama de ala ka jebe isa malaka inala Amin. ako Naam. Oh, l'ancien Karam. ya e ngolo ndegane ni yo Naam. no jumu ma to Comment as-tu trouvé la mort? jumu ma to ne be ni ngasaw Naam. re sa sortudi Aywa. sai sortudi sara chudi jumu ma to Naam. bifako Aywa. awala nan papiri o wati min drama ko bana nala sana ni kajeti nani nai Naam. ni ala sana aminyo duruna salle wati na tawla insha Allah Naam. kana presema Aywa. ma dima doni Ko kaka. l'islam ya itato Naam. ibi armadiya ya itato Ci. ibi ala ka ko ya itato ibi kaba ko chama ya itato du ma to ka kisa Wallahi. leçon kun te kun ko ni koy Naam. a kun ye kun ko ni yere de koy kun ko min dig lefle e min jo lefle Naam. e min da lefle e min de min da lefle Naam. ne kame de ma Ci. e mi me avion na do bi dige ki da duma Sigat Allah. Wallahi. masake ba kun ko ni Naam. o ko bana Feu. nabla isa mi yere kuma na fe Naam. ni isa ye anyana ya tuguni isa yere be min ni Aywa. o ko bana Wallahi. kira folo le kira laba min na isa ko fe Naam. no ka wati de ko be laba o muhammadu be min ni Naam. o ko bana Wallahi. ta ababa o be min Naam. o ko bana Wallahi. atotura on isa Ci. yali sayace Naam. ay to ngabare ma Aywa. boliti sayada Ay. nga saye ko fe toro tiba Naam. saye ko fe nyani tiba saye ko fe geleya tiba Naam. boli be oda Wallahi. aslamo ay to nga boli oje Aywa. Kakande. nda saye bi na Sigat Allah. ni bora malla ay tara yo saye gele mi so re Ci. mais saye ko te Naam. sa ko de kudu jumu jumatu Naam. ali kungolo ndegene ni ka debaw ka sheti numéro 9 na bamla ya Naam. ni ala ye waati wɛrɛ yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kasɛti nimero 5 na sanfɛ n bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni fo ka taa se yanni ju jumɛntu ka koɲɛ banni ma o tuma fo ka na se a ka ɲɛnamaya kura daminɛ ma fo a ka ɲɛnamaya kura daminɛ o tuma an ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn na o yɔrɔ in la nin y'a nimero 4 na bannen n bɛ dugawu ɲini silamɛw fɛ ka dugawu kɛ silamɛw bɛɛ ye
ما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين وفي الآخرة حسنة آمين وأقنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والصلاة والسلام آمين على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.